Jamana wa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw koɲuman ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ ni di media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni an k'aw ma ko danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko jamana cɛmancɛ la mɔgɔ minnu kun bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye dɔw y'a daminɛ ka segin Banɲagara a kɛra sababu ye ka mɔgɔ ɲɛmɔgɔw nisɔndiya kosɛbɛ yen nɔ an bɛna seereya dɔ sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ ka fara lafasatɔnw ka kibaru dɔw kan i b'a ye k'a fɔ ko lakɔlikalanso minnu bɛ Église catholique tɔgɔ la o lafasatɔnw ani fo ka taa se Orange Mali baarakɛlaw ka lafasatɔn ma olu nisɔngoyalen na an bɛna ɲɛfɔli dɔ sɔrɔ baara taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni kibaruw kɔnɔ. Jamana an bɛ aw fo ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan n y'a fɔ ten Banɲagarakaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw y'a daminɛ ka segin minnu kun bolila ka sababu kɛ kɛlɛ ni lakanabaliya ye denbaya dɔw y'a daminɛ ka segin a kɛra nisɔndiyakoba ye dugu ɲɛmɔgɔw bolo i n'a fɔ Amadu Luge b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na ni kumakanw senfɛ. N bɛ se k'a fɔ nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da i ka ɲininkali kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ salon ani ɲinan tɛ kelen an bɛ se k'a fɔ tare alhamdulillah ka sababu kɛ basigi a bɛ ka na dɔɔni a ma ban fɔlɔ mɛ a bɛ ka na dɔɔni donc Mali autorités o ye Banɲagarakaw ka kasika mɛn o ye commandant général Tumani Kone ka mɔgɔw bila ka na Banɲagara k'an dɛmɛ basigi ɲinini na o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah basigi bɛ ka na dɔɔni donc an tor'o la n'o ye ERAR ye jɛkulu don min sigilen don région tɔgɔ la olu ka baara ɲɛsinnen don bɛn sabatili ani mɔgɔw cɛla bɛn hukumu kɔnɔna na olu ye wuli ka dɔ jɔ sabati ka sababu kɛ mɔgɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ Bamakɔsila ninnu ka kɛwale ka sababu kɛ basigibaliya ye donc siɲɛ fɔlɔ la denbaya 17 ɲɔgɔnna seginna après mun dar'o kan mɔgɔ caman fana nana semaine kɔfɛ alors Banɲagarakaw cɛw musow dugutigiw ni gouverneur ni préfet ni maire olu bɛɛ wulila ka jɔ k'u kunbɛn ni tɛgɛrɛfɔ ni nisɔndiya ye donc ka t'u bila u ka so kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulillah basigi a bɛ ka na dɔɔni mais n'i y'a comparer salon na an bɛ se k'a fɔ caman kɛra la tuguni ka welewelemada kɛ a ma ban fɔlɔ dɛ n'i y'a ye Banɲagara sirakili la caman kɛra mais Bankasi sirakili la baara dɔ kan ka kɛ halisa c'est vrai o bɛ ka caman kɛ mais hali kunna sini kɔta dugu min wele waa ko Saja olu taara bin mɔgɔ min taara bin kan na u mɔgɔ 3 tora O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɲinan sunkalo kɔnɔna na a daminɛna ni ye a tile dama ye a jateminɛna k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ yen nɔ balofɛnw sɔngɔw yɛlɛnnen don yen nɔ kosɛbɛ an ye kibaru minnu sɔrɔ ka bɔ Kidali la a yira k'a fɔ ko a yɛlɛnna kosɛbɛ f'a dagosi ka bon fo mɔgɔw y'a daminɛ ka dajukɔrɔ kumaw caya min bɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ye k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa sɔngɔw bɛ se ka jigin cogo min na Kidali an ye seereya dɔ sɔrɔ Kidali kɔnɔna na n'o ye Abdul Salam ye ale min fɔ an y'o lamɛn nin kumakan ninnu senfɛ. Bon d'abord an bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ fanfɛla ye Kidali ka gɛlɛn a raison o dɔnyanen don depuis le 14 novembre 2023 au kɛra qui a coïncidé avec la reconquête mun yɛrɛ kɛra Kidali yɛrɛ minɛni ye armée donna bon o armée donni yɔrɔ caman datugura o yɔrɔw datugura ka sabu kɛ mun ye walasa sarasiya yɛrɛ kɔnɔ u bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya minnu na donc o yɔrɔ datuguli o ye minɛnw donni gɛlɛya commerce ta fanfɛla la o ye minɛnw donni gɛlɛya donc du coup n'i kun y'a jateminɛ Kidali u ka les 70% an bɛ se k'a fɔ ten u bɛ fɛn minnu consommer o bɛ bɔ Algérie fanfɛla in de la bon donc o nana o tigɛra maa minnu yɛrɛ kun bɛ na ni minɛnw ye olu yɛrɛ tɛ ka na ni minɛn ye tuguni donc o kɛra sababu ye ka fɛnw gɛlɛya ka fɛnw dayɛrɛ gɛlɛya mɔgɔw bolo Kidali sigi yɛrɛ la sisan bi na k'o don o kan sabula minɛnw donni gɛlɛyara bon i k'a faamu fɛnɛ k'a fɔ hali n'an y'a jateminɛ anw yɛrɛ fɛ namasa mun mɔgɔw b'a Bamako ici le kilo de la banane c'est 500 francs mais à Kidali c'est 3000 francs le kilo aussi des oranges et consorts a tɛ se ka san donc ça va a ka ca ni o ye
Donc, c'est pour te dire, Bi, en tout cas, en Bioromuna, la vie est très chère à Kidal. Sincèrement, il faut avoir le courage de le dire. La vie est très chère à Kidal. Donc, Sungalo ina, kabini Sungalo te. Donc, la vie était vraiment très chère. Faut qu'on a do Sungalo fenena. Donc, donc c'est même devenu une culture. Malla, ni Sungalo donadron, mɔgɔw bɛ fɛnw sɔngɔ gɛlɛya. Donc, c'est le même cas aussi à Kidal. D'autant plus que n'an bɛ fɛn minnu wele ko les denrées de première nécessité, olu donni de ka gɛlɛn. Donc, o fɛnɛ tilala ka kɛ sababu ye tuguni ka vie fɛnɛ gɛlɛya mɔgɔw bolo, ka fɛnw sɔngɔw layɛlɛ. Donc, olu bɛɛ bɛ raison kɔnɔna na. Donc, an kɔni bi mun fɔ dɔrɔn, vraiment, an bɛ Ala deli nin waati gɛlɛn in ka tɛmɛ an kan. Bamakɔ yan nɔ fana an ka kuma bara tɛngu Bamakɔ ka dɔw la olu b'a la ka sunkalo ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen mɔsɔn ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka o sira dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Dirisa Kamara, imprime color cité la yan. A taa cogo kɔni ka ɲi fɔlɔ parce que u ye min fɔ kuranko la, kuranko caman farala a kan quoi. Mɔgɔw tun bɛ ka siran min ye funteniko la olu ni kuran kɔni bɛ ventilateurs ni glasiw ni fɛnw bɛ sɔrɔ o bɛɛ ka ɲi quoi. Yala u ye waati min fɔ ko heure 19 aw ka quartier la a bɛ ka se k'o kɛ yan. Hali n'a ma heure 19 sɔrɔ mais a ka sɔrɔ a la kɔni a tɛ fɔlɔ bɔ quoi. Sisan kɔni satisfaction bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Fɛnw fana sɔngɔ ma nɔgɔ kosɛbɛ a bɛ ka se k'olu kow fana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ah non vraiment o ye jamana n'a gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na wari de tɛ jamana kɔnɔ o de b'a to fɛnw sɔgɔ a ka gɛlɛn quoi. Hali n'u nɔgɔyara a bɛ komi a ka gɛlɛya sa o de problème ye. N'u sera ka halisa ka pression kɛ commerçants kan walasa u kana fɛnw bɔ o nɔ la o de ka ɲi population ma quoi. Mohamed Kante, n bɛ agent de sécurité kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ kuranko la mais sisan an bɛ se ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛ commune de la ne ye Ɲarelakaden. Tiɲɛ yɛrɛ la tile 2 in na o bɛ ka solution kɛ kuranko yɛrɛ la yɛrɛ. An bɛ ka kuran sɔrɔ norme na sisan commune de la. Heure 19 u bɛ k'a kɛ k'a daminɛ sunkalo tile fɔlɔ la fo ka se bi la tiɲɛ yɛrɛ la u ka heure 19 a bɛ ka dafa u y'o min fɔ an ye a bɛ ka dafa commune de la yan kɔni. Balofɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn a bɛ ka se k'o ɲɛnabɔ cogo di? Bon tiɲɛ yɛrɛ la balofɛnw ka gɛlɛn mais an bɛ minnu yɛrɛ dun sunkalo fɛ kosɛbɛ ka caya n'o ye sukaro ani malo ani nɔnɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la n'u kun sera k'a lajɛ hali bi ka dɔɔni bɔ ko ninnu na o de tun bɛ maliyɛn yɛrɛ arranger kosɛbɛ yɛrɛ u y'u se kɛ mais halisa u k'a lajɛ. Ne tɔgɔ Dawuda Tarawele, ne ye ferrailleur ye, voilà, n bɛ baara kɛ chinois fɛ. Ne ye n ka précaution ta a mɛnna komi ko mana kɛ cogo cogo bɛɛ n'i ka bɔ sira don. Ne ye précaution mun ta o de ye panneau n ye n débrouiller ka panneau dɔ san ani batterie dɔ san donc ka frigo fitinin dɔ san donc n bɛ n ka sunkalo préparer n'o ye. Tɛ taa n yɛrɛ degun kurantigɛ ko ninnu fɛn ninnu domaine kɔnɔ bilen quoi. Balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen ninnu. Bon balo vraiment balofɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn yɛrɛ de fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn trop tu vois non mais ni Ala ye bɔdani di mɔgɔ min ma i t'a dɔn ko a ka gɛlɛn sinon ni mɔgɔ min bolo tɛ fɛn na olu de b'a dɔn waati min na ko gɛlɛya b'o kan. Gɛlɛya bɛ trop. E ka welekan jumɛn? Bon ne bɛ min fɔ dɔrɔn bon an bɛ dugawu kɛ an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ kuranko ni Mali problème kɔni ne kɔni ɲɛ bɛ parce que ne yɛrɛ tun tɛ Mali la yan ne nana ça vaut même pas 3 mois mais ce que j'ai remarqué ni kuranko ma bila en place foyi tɛ se ka taa gɛlɛya ni source yɛrɛ de ye kuranko ye à l'heure la même entreprise bɛ ka rentrer yɛrɛ de ne yɛrɛ tun bɛ entreprise dɔw la u wa rentrer la définitivement ka cause kuranko parce que u b'u ka devis kɛ ni yɔrɔtigiw ye mais kurantigɛ fanga nana bonya ka se degré dɔ ma carburant ko nana jouer u kan quoi. Carburant ko nana parce que u bɛ carburant min utiliser groupe ninnu na c'est trop donc a dɔw yɛrɛ parfine ne ye entreprise 3 ɲɔgɔnna dɔw bɛɛ bɛ rentrer la yɛrɛ ka yan bila donc ni solution ma sɔrɔ kuranko la on peut dire que an wulila an ma tagama fɔlɔ dɛ. Isa Sisoko Miniger. Bon bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka jate don n'o tɛ ne yɛrɛ hakili la n'i ye ne ɲininka sunkalo in an bɛ Ala fo k'Ala barikada alhamdulillah nka ne ɲɛ tɛ gɛlɛya la parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo hɛrɛ de b'a kɔfɛ donc yanni kuran ka na sun tun bɛ don hali ni kuran tɛ yen sun bɛ don donc ne tɛ kuranko bila sunkalo kɔnɔ ani tile funtɛni ninnu bɛɛ ye hɛrɛ ye. Balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don mɔgɔw dun mago bɛ fɛn caman na sunkalo kɔnɔ ni fɛnw sɔngɔ gɛlɛyara o tɛ degun y'aw kan. Balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyara a bɛ kɛ sababu ye an b'an sɛbɛ don baloko masaw n'i y'a ye i bɛ taa san butigi la a da ka gɛlɛn a bɛ sɔrɔ cogo min na i kan k'o de ɲɛɲini sisan pour que a ka nɔgɔya donc balofɛn ninnu tɛ sɔrɔ sɛnɛ kɔ c'est vrai bɛɛ tɛ se ka kɛ sɛnɛkɛla ye o ye tiɲɛ ye mais a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛna ni hakilina wɛrɛ ye min bɛ se ka na ni nɔgɔya ye tant que ni gɛlɛya tɛ hɛrɛ tɛ sɔrɔ. Orange Mali baarakɛlaw ka lafasatɔ n'o ye Ostom ye olu ye a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ u ka cakɛda in kɔnɔ dɔw gɛnna ka bɔ baara la
dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la olu fana ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ta la ka se ka di u ma u ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔw ye kibaruyaw wele ka dantigɛli dɔ kɛ ni k'u ka nisɔngoya jira Eric Keyita y'u ka ɲɛmɔgɔ ye an ka lamɛn. An dalajɛlen bɛ yan bi sɔgɔmada in na parce que ko caman b'a la ka kɛ an ka direction fɛ Orange n'o ye Orange Mali ye et a ko ninnu ti bɛn sariya yɛrɛ taabolo la a fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye o ye mɔgɔ travailleur temporaire minnu bilala san 2 kɔnɔ mun bɛ taa fo 1000 na à peu près olu travailleur temporaire bilala alors que inspection du travail ni direction nationale du travail fila bɛɛ ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ ko Orange Mali jo t'a la mais an ka direction mɔgɔw ma sɔn k'u lamɛn o ko kɛra san 2 mɔgɔ 1000 de bilala an ka sariya tɔn b'a yira dans le décret 313-2 en application de l'article 313 du Code du travail que entreprise ou BCK travailleurs temporaires ou ta pour des tâches non durables bara munti mais au bara de tɔgɔ ye ko mission mɔgɔ bɛ mɔgɔ gɛnɛ ninnu cɛ la olu bɛ Orange Mali la a bɛ san 17 DNT fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko fanga mun bɛ appliquer baarakɛla temporaire kan a bɛ fɔ o de ma ko le lien de subordination juridique o lien de subordination b'a yira k'a fɔ ko ninnu baarakɛlaw ye Orange Mali ka baarakɛlaw de et d'ailleurs depuis au kɛra en décembre 2024 Orange Mali direction y'a ka baarakɛcogo bɛɛ falen walasa o lien de subordination ninnu kana ye tuguni an ka retraité fɛnɛ olu ɲinani ba kɛra olu kɔ Orange Mali la du fait de cette actuelle direction olu retraité u bɛ k'u ka hakɛ caman perdu au fil du temps noti dɔ tun bɛ an ni direction ni ɲɔgɔn cɛ o noti in kun signera en 2015 o noti in kun bɛ mɔgɔw permettre u ka taga pré-retraite la joona et entreprise b'i jɔ musaka dɔ kɔrɔ walasa u ka se k'u ka pension complète sɔrɔ o noti in nana falen 2024 ka appliquer rétroactivement c'est-à-dire waati minnu tɛmɛna ka appliquer olu waati ninnu fɛnɛ kan an ma deli k'u ye sariya kɔnɔ d'ailleurs l'article 2 du code civil rappelle que la loi ne dispose que pour l'avenir. Elle n'a point d'effet rétroactif. C'est-à-dire charia tana taradomi abetaka kataka mais atisika sika. Actionnaire ou ka gestion on est actionnaire. Né actionnaire mon collègue camarade Sogoba est actionnaire. En la dernière assemblée générale là, chaque année l'entreprise fait ce qu'on appelle une assemblée générale où on convoque actionnaire ou convoquer kataka. En balla kataka ou assemblée générale là parce que direction de a décidé John Betara en représenté sans que anga yamaria d'otigima et sans que anga validation d'otigima sans notre mandat 7 dollars de kanga ke ka fo ameni tigi yamaria ko taka kuma antokola direction de a décidé alors quand ya fo direction ta ka prérogative kono ko décider direction de décider wala sa anga na se ka taka o ka boy l'article 525 et 526 de l'acte uniforme de l'OADA parce que l'ou devait ni assemblée générale nous ketchup benye fo charia tabulu la maintenant ɲininkali mun go bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin ko in bɛɛ bɛ ka kɛ mun de la mɔgɔ o mɔgɔ fɛnɛ bɛ Orange Mali bila mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taga baara wɛrɛ la Orange ka bɔ Orange Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen a camanba bɛ Orange Mali bila gɛlɛya de kɔnɔ et minnu b'o kuma fɔ n'o ye anw ye wa a fɛn nasuguya bɛɛ ɲɛsinna anw ma saratigɛ ɲɛsinna anw ma o ye manque gagné belebele ye an ka sɔrɔda an ka sɔrɔ cogo yɛrɛ la ani état fɛnɛ na o bɛ sariya la bi fin de fonction ani rétrogradation c'est-à-dire ni kun ye chef ye o b'i ka chefuya tigɛ o b'i ka catégorie bɔsi la k'i lajigin de catégorie alors qu'o ye droit acquis de anw bolo o kɛra anw na o fɛnɛ bi o bɛ sariya la procédure de licenciement ou entamé contre moi-même et heureusement l'inspection la DRT inspection intervenue là ou y'a faamuya mun na o y'o kɛ o y'a faamuya ko an ka syndicat baara de y'a to n'olu b'a fɛ k'an gɛn o ko ko ayi ko gɛnni tɛ se ka se ka sɔrɔ donc nin kɔfɛ kuma lasurunya la donc c'était un résumé en bambara ni ala sɔnna an ma an ta tɛ an bɛ bɔ aw ka dan na an ta t'o ye an bɛ na ni dalilu ye a bɛ na ci
pacte de stabilité sociale a ɲɛmɔgɔ fɔlɔ y'an ka premier ministre ye a ɲɛmɔgɔ filanan y'an ka président yɛrɛ qui est le garant de la charte donc sɛbɛnw bɛɛ bɛna ci ninnu ma walasa olu yɛrɛ k'a lajɛ ni an ka kuma ye ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ donc bi point de presse kun ye an ka foli b'aw ye. Kɔfɛ b'a ye k'a fɔ ko Bamakɔ mairie b'a ɲɛmɔgɔw ni u baaraɲɔgɔnw ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw la min b'a to u ka baaraw hukumu kɔnɔna na Bamakɔ ka laɲiniw bɛ se sabati cogo min na cɛsiri kura minnu bɛna kɛ nin tɛgɛnɔbila in senfɛ Bamakɔ mairie b'a ɲɛmɔgɔ n'o ye délégation spéciale ɲɛmɔgɔ ye Bala Tarawele bi o dɔw ɲɛfɔ an ye. An bɛ kɛnɛ min kan an ye signature de kɛ memorandum d'entente bɛn kuma an y'o de signé délégation spéciale ni TAM groupe cɛ n'a hakili b'a la a bɛ tile dɔn labɔ an taara primature la an taara fɛn dɔw présenter son excellence monsieur le premier ministre la o ye an bɛ fɛ ka baara dama dama kɛ Bamako kɔnɔ o baara kɔnɔla la nin tun b'a la nin ye jumɛn ye pont 3 min b'an bolo ka yelen kɛ pont jukɔrɔ en même temps échangeur minnu b'an bara yan ka yelen kɛ échangeur ninnu na n'an yelen kɛ pont jukɔrɔ a nafa dɔ ye insécurité a b'o kɛlɛ tiɲɛlikɛlaw ni mɔgɔjugu dibi de ka d'u ye mais n'i ye yelen kɛ dɔrɔn o bɛ dɔ bɔ a la olu min filɛ TAM groupe ni u y'a yira k'u b'an dɛmɛ nin baara in na wa ma hali wari ɲini an fɛ olu o ye u b'u ni sponsorw cɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ye Bamako jɛli ni Bamako sécuriseli o cadre la o de don o de kama sɔgɔmada na u nara an y'a signé memorandum yɛrɛ kɔnɔ kuma wa kalanna bɛɛ ɲɛna baara bɛna kɛ yɔrɔ minnu kan a kelen-kelenna bɛɛ fɔra échangeur jumɛnw don pont jumɛn don a bɛɛ walawalana bɛɛ ɲɛna an bɛ min fɔ sisan o ye ka barikada kɛ TAM groupe ye u ye nin hakilina min sɔrɔ hakilina ɲuman don an b'a ɲini mɔgɔ mɔgɔw bɛ yen n'u bɛ se ka TAM groupe ta ladi o ɲɔgɔnna k'an dɛmɛ an ka baara la u bɛ diya an ye. Kɔfɛ b'a ye k'a fɔ ko lakɔlikaramɔgɔ minnu bɛ église catholique tɔgɔ la olu nisɔngoyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ ko u ka saraw ta la ka di u ma u ye baara yɛrɛ jɔ ko fɔ sigikafɔ ka se ka sabati u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an sera ka seereya dɔ sɔrɔ Cheikh Abdelkader Mayiga bolo ale ye gɛlɛya ninnu dɔw ɲɛfɔ an ye an k'olu lamɛn. Enseignement catholique bɛ retard de salaire la saraw tɛ ka kɛ a bɛ wagati jan bɔ kuma dɔw la an bɛ taa kalo 2 kuma dɔw la kalo 3 a kɔfɛ sa u bɛ sɔrɔ ka gymnastique kɛ ka kalo 1 sara bon minnu dun bɛ banque ni fɛnw na kalo 2 mana da ɲɔgɔn kan ni kalo 1 dir'e ma a bila i kunna ko sara t'i bolo parce que banque bɛ sin ka juru bɛ mɔgɔ mɔgɔ la banque bɛ chance 2 tigɛ i ka sara la kalo 2 retard kɔfɛ ni kalo 1 kɛra caman bɛ bɔ a la banque dɔrɔmɛ tɛ k'u bolo en un mot enseignement catholique b'o fɛn in kɔnɔ a mɛnna ne kɛrɛfɛ baaraw yɛrɛ tɛ mun ye cours à domicile ni activité wɔrɔw ye balo cogo tɛ enseignant catholique la bi mais bɛɛ b'i débrouiller cours à domicile ni activité wɔrɔw la saraw tɛ kɛ janvier min tɛmɛna o ma sara bi février kalo tile 26 ye da tɛ ka mɛn o kuma la donc a ma nɔgɔn an dun ka sara fɛnɛ na kalo o kalo mun k'an ka sara an m'o la u b'o o tigɛ an ka sara la an ka droit an m'o fɛnɛ fermelen don u bɛ san caman bɔ n'i banana n'i taara i yɛrɛ jɔlen ara na i bɛ maloya u bɛ se ka f'i ye ten k'e ka droit fermelen don i banabaatɔ ou bien i muso banabaatɔ ou bien i den banabaatɔ e bɛ obligé i bɛ segin i bɛ taa so pharmacie na n'i taara u bɛ ka carte minɛ dɔrɔn k'i ka droit fermelen don bon an b'a kɛ cogo di caman bɛ bana a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ka dɔw ka saya teliya donc ka baara ma nɔgɔn mun ye den sara ye n'an b'a fɔ o ma ko allocation o kɔni o tɛ ka sara o bɛ ni ka kalo 20 bɔ bɛɛ dun bɛ prélever an ka sara la ni solution façon bɛ proposer employeur ye an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan syndicat ni direction nationale de l'enseignement catholique an ka jɛ an ka wuli ka se gouvernement ma mun ye allocation comment dire subvention ko ye ni syndicat da donna la cogo bi sɔrɔ a la bon employeur yɛrɛ ma jugu fila y'a yɛrɛ la ni syndicat tɛ souvent n'an grèvera menaces de bɛ kɛ dɔw ka avancement bɛ bloqué wagati dɔw yɛrɛ kɛra u kun ye an juge k'u b'an datugu k'an ka fɛnw bɛɛ minɛ an na bien bɛ fɛn o fɛn bolo u kun ko k'u b'a bɛɛ minɛ k'a sababu kɛ an bɛ nin kɛlɛ min na ye an dun tɛ kɛlɛ wɛrɛ la dɛ an bɛ k'an ka droit de réclamer donc vraiment a ma nɔgɔn an bɛ nin situation de kɔnɔ Traoré an kɔni bɛ a ɲini bɛɛ ka fara an kan parents d'élèves wo aw radio baarakɛlaw wo presse bɛɛ ka fara an kan pour que au moins gɛlɛya min b'an kan o gɛlɛya nin bɛ se ka wuli cogo min na sinon a ma nɔgɔn dɛ an ye kɛlɛ modèle bɛɛ kɛ a yɛrɛ tɔ laban nana kɛ k'u b'an bɛɛ gɛn ka bɔ baara la k'an bɛɛ licencier an b'o hukumu de kɔnɔ caman sigilen don bi u t'a dɔn u bɛ fɛn o fɛn kɛ employeur ko k'a bɛ bɛɛ licencier donc état ye san 1 dɛmɛ mun fɛ n'o san 1 dafara an bɛna kɛ cogo o cogo an ta
Lebanon de bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traore Etienne Ɲare Emmanuel Jara Daniel Pujugu an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw kana ɲinɛ k'an ka jaw partage ani ka u like walasa aw ka se ka bɔ an ka jaw bila waatiw kalama aw ni ce Ala ka waati wɛrɛ yira an na